Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. O ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffre sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma. Aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la. Mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An lamɛnbaaw ni an filɛbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye avril kalo ale tile 2 sanba 2025. Mali ale ni Alizeri min ye Mali ye a ko ko a ka pankuru dɔ kɔni taara bin Tinzawatène ale masuruna na min ye dugu min bɛ Mali ni Alizeri cɛ ka taa Kidal marabolo kɔnɔna na an na tila ka an da don la. Aki ale tun ye welelema da kɛ k'a yira k'a fɔ sa ko min ye arajo so 100
ani 13 o fréquence bɛ ale bolo min ye teleso o 15 yamaruya sɛbɛn bɛ a bolo jɛkulu minnu bɛ yen no olu bɛ kunnafonidilaw ka tɔn tɔgɔ la sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye aki ye o baara min kɛ nin ye k'o ma bɛn olu ma bataki u jɛra k'o kɛ kununko an n'an da don o kɔnɔna kuma na a bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na min ye yanfɔlakaw fɛ yen seli kɔni a kɛra dusukasi kɔnɔna na sabula sarabaka kasara o kɛra dɔw sata ye burudapekaw fɛ yen bafula bɛ olu ka ekɔliso fankelen fana tasuma ale taara ni o ye bamakɔ min ye studio tamani maaw ye olu ye munumunu salo kɛ k'a yira k'a fɔ ko baara kɔni tali min kɛra kununko faso ka cakɛdaw olu baarakɛlaw kɔni taara nka kɛnyɛrɛye tigilamaw olu de caman tora so irisi ani AES ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na AES minisiri minnu bɛ yen n'o sigilen don jamanaw ni jamana tɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna olu kan ka taa irisilakaw fɛ yen sini baara la farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa an ka sifinw n'o ye an ka dɛmɛ fɔlɔ la 2 Angola ale ka 1 CNT ale bɛ sanga kɛnɛ kan nin waati in na min ye Jigine Atuma Gaku ye ni min ye CNT yɛrɛ kɔnɔna na jɔyɔrɔ 2nan bɛ ale bolo ɲɛmaa dangan 2nan b'a bolo ala ye ale ka kalifa minɛ a la kununko avril kalo ale tile fɔlɔ janajaw ko o na kɛ ka da maaw tulo kan nin ye kuma la kumabaw ye sa an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni sisan a bɛ se k'a faamuya cogo min na nin waati in na an ka jamana kɔnɔna na an bɛɛ lajɛlen kan ka hakili to fɛn damadɔw la bi n'i ye jateminɛli kɛ ka kɔlɔsili kɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye sigida lakana ni saniya o kɛlen don ka Bamakɔ duguba in ale sigi gɛlɛya bi kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen an b'an ɲɛ pan o kunna don o don sɔgɔma ka taa an ka baarakɛyɔrɔw la waleyaw caman bɛ yen bi an kan ka an janto olu la tiɲɛ don a dɔw bɛ bɔ ɲɛmaw yɔrɔ nka an yɛrɛ fana kan ka se ka an jeniyɔrɔ fi a dɔw la a fɔlɔ ye mun ye n'i ye an ka kare kɔnɔnaw ta bi wuluwulujiw fɛnsɛnnen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ maaw kɛlen don k'u ka minankojiw u ka kolijiw u ka ɲɛgɛnjiw k'olu bɛɛ lajɛlen sira bila kare kɔnɔnaw la karew bɛɛ lajɛlen halakilen don maa si tɛ se ka tɛmɛ wa maa si tɛ kala don i ɲin na kin kɔnɔna na ka bɛn ni a ye kin ka dɔgɔ bi Bamakɔ min ye wuluwuluji kelen tɛ ka sira tigɛ maaw la yɔrɔ min na kin ka dɔgɔ bi Bamakɔ minnu maaw kɛlen don ka dingɛ sen u ka du kɔnɔna na k'u ka minɛnw n'u ka wuluwulujiw n'u ka baarakɛjiw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la a dun tɛ taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ a bɛ taa ba kelen de kɔnɔna na o de bɛ tila ka sɛnsɛn tuguni ka na da aw ma a b'a ka orobinɛji ye k'a min fɛn filanan ye min ye ni bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to o la bi n'o yɛrɛ kɔni ka jugu n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye o ye esansi feere yɔrɔ ko ye Bamakɔ sɔɔni a bɛna kɛ kare o kare du o du bɛɛ n'i tɔgɔla station sabula a bɛ ka taa sira min fɛ bi ni fɛɛrɛ ni dabalima ɲini a la an bɛ ka bɔ mun de don an ka sow kɔnɔ ka bila an ka siniɲɛsigi ɲɛ sabula taji tiɲɛni nɔ ni maa min ye sitɛrini jeni nɔ ye ni maa min ye dugubaw sigicogo ye ni maa min y'an ka bɔlɔnw lajɛ i t'i nɔngɔn da yɔrɔ si bi n'u kɛlen tɛ ka taa yen kɛ station ye i filila kɛnɛkolon min ma u bɛ taa station jɔ yen misiriw kaburudow yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bankiw fɛn o fɛn bɛ an bolo bi a bɛɛ lajɛlen ni station dɔrɔgulen don ɲɔgɔn na wa maa si tɛ kuma a la maa si tɛ foyi fɔ a la a station yɛrɛ bilama tiɲɛ yɛrɛ la jamana kan ka a lajɛ dɔw kan ka datugu sabula a degun barika ka bon kosɛbɛ wa don nataw la n'an m'an farati an bɛ ka tasuma de da don ka bila an ka siniɲɛsigi ɲɛ fɛn sabanan min bɛ yen ni ɲɛmaw kan ka wuli ka jɔ o la kosɛbɛ o ye ba joliba ye ba joliba n'i ye a ji sanfɛla lajɛ bi Bamakɔ ji kɛlen don nɛrɛmugu de ye baji n'i y'a y'i ɲɛ na i bɛ masaya segin ala ma Bamakɔ baji min n'an bɛ tɛmɛ a la don o don minnu bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a ɲɛ a bɛ kalo 3 bɔ a nɛrɛlama don hali bi n'i taara Keɲeba yan fan fɛ n'i taara an ka yɔrɔw fɛ yɔrɔ minnu na ni sanu bɛ bɔ yen olu ka jiw o bɛɛ lajɛlen de bɛ ka wuluwata ka jigin ba kɔnɔna na fɛn minnu bɛ o la bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'o ka jugu sigida ma waati yɛlɛma kɔlɔlɔ minnu bɛ sen na sanubɔyɔrɔ bi
a bɛ ka degun min se an ka jamana ma an b'an yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ o nafa bɛ ka se tiɲɛ don maa caman sigilen don k'i bolo fila da i sen kan ko a tɛna foyi tiɲɛ nka kɔlɔlɔ a kun fɔlɔ min bɛ ka ye o bɛ bamakɔ baji kan bi baji in bɛ maa siran a kɛra ɲamanbɔnyɔrɔ ye a kɛra sunugunbilayɔrɔ ye a kɛra fɛn bɛɛ lajɛlen ye nka min wulilen filɛ a nɔfɛ nin sisan o ye sanu ale ji kɔlɔlɔ ye sanu ji kɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi k'a fɔ ko bamakɔba kɔni bɛ ka tiɲɛ su ani tile sigida lakana maaw jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ wulila kɔsa in na ka seereya ta k'a jira k'a fɔ ko maa maa bɛ yen n'o bɛ sanu bɔ kɛ ni a tɛ hakɛ kɔnɔna na ko k'a datugu nka a bana ta an ka kɔw tɛ to an ka baw tɛ to an ka nɔnfɛnw tɛ to an ka dugu maaw bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a si tɛ to dugu bɛ ka ci sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ fiɲɛminɛyɔrɔ bɛ ka tiɲɛ nakɔmɔrɔw bɛ ka tiɲɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sanu min kama maa minnu bɛ k'a bɔ a sanu tɛ to an ka jamana kɔnɔ yan fana a sera sa wuli ka jɔ ka kɛ nin ko in na yamaruya ta k'a yira bɔ n'a tɛ bɛn bɛrɛ la olu bɛɛ lajɛlen ta ka datugu nka an ɲɛ bɛ min na halisa sanubɔlaw b'u sɔn halisa nɛgɛbatigiw b'u sɔn halisa daragitigiw b'u sɔn an b'an yɛrɛ ɲininka kuma jumɛn gouvernement bɛna wuli maa minnu bilalen don nin baara la u bɛna wuli k'u ɲɛsin a ma yanni kasara wɛrɛ ka nana tuguni an k'an sigi ka ɲɛji bɔ tuguni togodaw la sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na n'i ye Keɲeba ta n'i ye Sajola ta n'i ye Yanfoyila mara ta n'i ye Keɲeba mara ta n'i ye Kangaba mara ta i b'a ye k'a fɔ yen kɔni dugukolo halakira de kungow tiɲɛna forow tiɲɛna jitɔyɔrɔw tiɲɛna a bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ su ani dugusɛjɛ nka n'i ye ɲininkali kɛ ko ninnu ye yamaruya bɔ min i t'o yamaruya sɛbɛn sɔrɔ a kumamasuru ye mun ye Chinois ka lasigiden min b'an fɛ yan ale taara premier ministre fɛ yen ka taa Sinikaw ka t'olu damakasi kuma fɔ premier ministre y'a fɔ a ye ko jɛ ti kɛ ni a ye tuguni Mali jamana kɔnɔ maa ka sanu bɔ k'a sɔrɔ i ma sariyaw ta k'a sɔrɔ i ma sɛbɛnw ta ka wuli i yɛrɛ ma ten ni masinbaw ye ni masinba minnu bɛ k'an ka jamana halaki a bɛ k'an ka siniɲɛsigi don ngalama na an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u kana da dala kuma ma u ka wuli k'u jɔ u k'u cɛsiri sabula olu sigilen don ka maa minnu bila ko o y'u ka cidenw ye olu caman ni ninnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo olu kɛlen ka minnu kɛ marabolo ɲɛmaaw ye u kɛlen ka minnu kɛ préfetw ye u kɛlen ka minnu kɛ gendarme ɲɛmaaw ye u kɛlen ka minnu kɛ kiiri ɲɛmaaw ye u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na yɔrɔ caman na ka taa dugudenw juguya la o ɲɛnabɔli fo fanga yɛrɛ de k'i jɔ a jɔyɔrɔ la nɔn tɛ a ka gɛlɛn Bamakɔ ji tɛ wa baji tɛ wa kɔji tɛ wa siniɲɛsigi bɛna kɛ cogo di an bolo n'an y'an sigi k'an bolo fila da an sen kan ka nin ko ninnu lajɛ jamana o jamana bɛ sanu bɔ fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛlen don ka lakɔlɔsiliw kɛ nka anw ka jamana kɔnɔna na n'i ye maa min bila fɛn min kunna o bɛ k'a ka wari ɲini yɔrɔ ye o bɛ k'a ka sɔrɔ ɲini yɔrɔ ye o mago yɛrɛ tɛ jamana yɛrɛ la tuguni a ɲɛna sa o a ma ɲɛ sa o foyi tɛ se ale ma ale bɛ min sɔrɔ a la o ka sɔrɔ dɔrɔn a banna wa sanu bɔ a degun de ye nin ye bi ɲɛmaaw ka wuli k'u jɔ n'o tɛ togoda tɛna sɔrɔ an fɛ yan buguda tɛna sɔrɔ an fɛ yan sɛnɛkɛyɔrɔ tɛna sɔrɔ an fɛ yan jitɔnyɔrɔ tɛna sɔrɔ an fɛ yan ji yɛrɛ tɛna sɔrɔ sabula ji bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki wa a bɛɛ bɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ ba fana kɔnɔna na bɛɛ ɲɛ bɛ baji ɲɛna bi a n'an ka sigida ko sɔgɔmada in na nin y'an ka kado ye ka di minisiri ma minisiri min sigilen don saniya sigida lakana ani yiriwali kuntala jan kunna a ka wuli a ka Bamakɔ lajɛ minisiri min fana bɛ yen n'o bɛ station ko kunna a fana ka wuli a ka Bamakɔ lajɛ min bɛ baji ko kunna u ka wuli baara mun kalifalen la u nagakɔrɔmɔgɔw bɛ ka baara mun kɛ bi n'a ka ɲi n'a ma ɲi u ka taa an ka togodaw la u ka taa an ka bugudaw la u ka taa sanubɔyɔrɔw lajɛ bi min bɛ ka da an ka jamanadenw kan n'an ka jamana kungow n'an ka forow kan ani an ka yiriw kan fala in n'an bɔra yen an bɛ na wolomasiri tabaw n'o ye baro kɛlɛtigi ye ale ka communiqué bɛ an bolo a ko sa communiqué in kɔnɔna na ko mars kalo tile 31 ka se avril kalo tile fɔlɔ ma ko Mali pankuru dɔ ni maa ti don a kɔnɔ ni o y'a ye sa ko pilote kɔni tɛ avion na k'o taara firi Tenza Watenikaw fɛ yen Kidal marabolo kɔnɔna na min ye avion in ye a tun bɛ a ka laadala baaraw la baara minnu b'a to sa a bɛ dugukolo fan bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi lakanako ta na sira fɛ maaw n'u bolominɛw avion in u y'a yira sa ko a binna yɔrɔ min na k'u ye fɛɛrɛ n'u dabaliw ta tigɛ sa
yaasa min ye pankuru in ye a kana yɛrɛkɛ o la a ka binni kɔfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni ma yɛrɛkɛ sabula degun o ma se maa si ma dugukolo la a binna yɔrɔ min ko sɛgɛsɛgɛliw kɛrɛnkɛrɛnnenw dayɛlɛla nin waati in na yaasa ka se ka pankuru in binkun a bincogo a n'a kow kɛra cogo min na ka tila k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sira minnu fɛ ko ni ala sɔnna a ma baro kɛlɛtigi ko sɛgɛsɛgɛli min bɛ sen na a kunnafoni jaabi o na da jamanadenw tulo kan a ko k'a bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakili la sigi ko k'a yira sa k'a fɔ ko min ye pankuru min kɔni binna a degun ma se maa si ma wa wolomasiri tabaw na t'u ka baara la i n'a fɔ o tun b'a kɛ cogo min na kɔrɔlen maliyɛnw olu la kɔlɔsili baro kɛlɛtigi ko sa k'a b'a ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ lajɛlen ka wolomasiri tabaw kɔkɔrɔma don senkɔrɔma don n'olu baara k'o ta k'aw ɲɛsin ma baara min bɛ bi maa minnu bɛ k'u ni di su ani tile k'olu senkɔrɔma don k'u dɛmɛ yaasa faso an bɛ se k'a kumabɔ cogo min na k'a b'a ɲini bɛɛ fɛ faamuyaliko ɲuman o ka sɔrɔ gafe in ale kɔnɔna na kunnafonidilaw ka jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ye bataki bɔ kunun ko bataki in bɛ tali kɛ ka ɲɛsin aki ma min ye kunnafonidi jɛkulu minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ kɛnyɛrɛye o tɔgɔ la k'u dusuma kasalen don k'a ye k'a fɔ ko min ye kunnafonidi siraw fɛ ani bɔlɔlɔ siraw fɛ ko aki ale ko k'a bɛna arajo 130 o yamaruya sɛbɛn di min ye télévision so 15 k'o fana sɛbɛnw di baara in u y'a yira sa k'a fɔ ko aki bɛ k'o kɛ k'i sinsin sɛbɛn kan minisiri damadɔ ye sɛbɛn min ta k'o sigi sen kan ko min ye o sɛbɛnw yɛrɛ ye olu tun y'o kɔn k'a yira o la k'a fɔ k'o sɛbɛn ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini sabula a bɛ olu kunnafonidilaw de kun kan a man ka kɛ u kɔ ko kunnafonidilaw yaasa ka se ka na ni lafiya ni basigi ye nin ko in bɛ se ka ban cogo min olu tun ye wulikajɔ kɛ ka taa kunnafonidi minisiriso ka taa o fɛ yen minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ka t'o fɛ yen premier minisiri yɛrɛ u taara o fana y'u bisimila ko nka ko bɛɛ n'a ta min ye aki ye ale kɔni ye zanni kelen kɛ a wulila k'i jɔ a yɛrɛ ye k'olu kɛ i n'a fɔ u tɛ foyi ye ka taa sɛbɛn ninnu ta sa k'u lawaleyali k'o daminɛ ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko maa minnu b'a fɛ ka arajo dayɛlɛ maa min b'a fɛ ka télévision so dayɛlɛ k'o kuma k'o fili fiɲɛ fɛ ko maa bɛ se k'o kɛ cogo min na communiqué kɔnɔna na ko aki ka ni kɛlɛbolo min filɛ nin ye olu tɔnjɛkulu tɛ jɛn n'a ye u t'u yɛrɛ y'a kɔnɔna na wa u b'a yira fana k'a fɔ ko aki ye olu bɛna u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula u b'a dɔn k'a fɔ aki bɛ ka fɛn minnu kɛ sariya sɔsɔ don wa min ye waleya cɛjugu minnu bɛ yen n'o ye jamana in degun kosɛbɛ ko aki bɛ ka taa o sira fɛ ko fɛɛrɛ min sigilen filɛ nin ye aki fɛ nin ye communiqué ko sa ko olu na wulikajɔ kɛ kunnafonidi jɛkulu ko k'u na wulikajɔ kɛ yaasa sa ka se ka aki lasegin a kɔ cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na ko sabula biro min bɛ aki kunna bi yan'o kana olu ni aki kɔrɔ maaw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn faamuya ni bonya kɔnɔna na min ye tɔnjɛkulu ye kunnafonidilaw tɔgɔ la u ko sa ko olu bɛna u ka wulikajɔ kɛ kunnafonidilaw bɛ se cogo min na ka nafa sɔrɔ nin ko in na n'o tɛ ko aki ye sɛbɛn bɔ nin k'olu t'u yɛrɛ y'a la sɛbɛn u y'a ci premier minisiri ma minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna k'a co ma minisiri min bɛ sɔrɔko kunna maison de la presse min ye kunnafonidilaw ka tɔnjɛkulu fɛn fɛn bɛ yen maa minnu y'u tɔgɔ bila sɛbɛn in na sa o ye iritel ye min ye amatel access appel mali irpm olu de y'a fasiri kunun ko avril kalo tile fɔlɔ bamakɔ délégation spéciale ɲɛma k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye bolimafɛn sen filaw ye k'olu kɔni ka vignette tali bɛ to sen na sa ko fɔ avril kalo tile 30 min ye bamakɔ mairie o la ni bamakɔ mairie ale la ko bɛɛ lajɛlen bɛ o yɔrɔ in dɔn ko wa ko n'o waati kɔni tɛmɛna sa avril kalo tile 30 kɔni tɛmɛna min ye ɲangini ye sa o na da maaw kan sabula n'i taara 1 san 2 sɔngɔ na k'i kun délégation spéciale ɲɛma sa k'a bɛ faamuyaliko ɲuman ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in hukumu kɔnɔna na Sijo Tamani ale ye munumunu salo kɛ kunun ko Bamakɔ a y'a ye k'a fɔ ko min ye seli dugusajɛ sabanan maaw kɔni n'o ye faso ka cakɛlaw ye olu taara circulation kɔni o kɔni kun basigilen don kosɛbɛ suguba kɔnɔna na butigi caman kɔni kun datugulen don kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ dɔw fana tun bɛ yen maa kun tɛ ka baara kɛ olu la nka faso ka cakɛdaw kɔnɔna nɛgɛ kanɲɛ 10 y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen sera ye baarakɛyɔrɔ caman na olu sen taara yɔrɔ min na énergie du Mali min filɛ nin ye quartier du Fleuve la u taara yen baarakɛyɔrɔ wɛrɛw bɛ u taara u ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan kɛnɛ kɔnɔna na u y'a ye k'a fɔ sa ko maaw kɔni nalen don minnu ye baarakɛlaw ye olu yɛrɛ kun bɛ yen énergie yɛrɛ kun falen don dɛbɛdɛbɛ maaw nalen don ka na u ka facture sarali daminɛ ale ni bonyamasegin ka ɲɛsin énergie ma a ye baara min kɛ ni tile laban ninnu na kuma tɛ sunkalo kɔnɔna na k'o ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ u taara Bajala 1 fana na o mairie kɔnɔna na ani commune 3 mairie u taara sɔrɔ sa min ye yen kɔni falen don sɛbɛn bɛ yen kosɛbɛ
madame le maire ale yɛrɛ kun sigilen don ka sɛbɛnw kɔnɔ min ye furu sɛbɛn wolo sɛbɛnw olu bɛɛ lajɛlen fasiri sa ka tɛgɛnɔ bila kɛ olu la min ye bamakɔ kɔnɔna suguba a yɛrɛ k'a fɔ ko butigi caman kun datugulen don yen dɔ bɔra fo garanti bugu k'ale na fini dɔ muso masiri fini dɔw san suguba kɔnɔna butigi min na a y'a sɔrɔ butigi datugulen don baarakɛyɔrɔw kɔnɔna n'o ye faso taw ye maa caman tun taara baarakɛyɔrɔ la kununko baarakɛyɔrɔw kɔni fara kosɛbɛ i n'a fɔ studio tamani maaw y'a laɲini ye yaala cogo min na k'a lajɛ nka min ye baara ye k'a colo ko ɲanginen don dɛ nka maa min fana bɛ yen n'o ye Amoyi Mayiga ye ni ale ye baarakɛlaw ka inspection directrice ye a ko baara bɛ daminɛ Mali la 7h30 o kɔfɛ sa min ye ɲɛmaa min bɛ baarakɛyɔrɔw la olu ka yamaruya b'u bolo n'a y'u diya u bɛ kangari da i ye n'a y'u diya u bɛ sɛbɛn d'i ma i k'i yɛrɛ ɲɛfɔ wa n'a y'u diya fana u bɛ se k'i gɛn sabula sariya kɛlen don k'u yamaruyaw la wa nin waati na sa k'a ɲininen don bɛɛ fɛ maaw ka baara ta ba la sabula min ye nin tile laban ninnu na baara cayara kosɛbɛ Mali kɔnɔ tile 3 ɲɔgɔn na dɔgɔkun kelen kɔnɔna na o de ma baara bi ko bɛɛ lajɛlen ka baara ta ba la Yanfoyilakaw fɛ yen maa 12 o de joginna siraba kasara dɔ senfɛ min ye maa 2 ye o kɔni fatura la seli ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la min ye nin ko in ye sa ko siraba kasara de kɔni kɛra maa 2 ninnu sata ye kelen yɛrɛ bɛ o ta juguyara kosɛbɛ kunnafoniw y'a yira sa k'u kɔni nana n'o ye Bamakɔ ka se ka na o furakɛ Yanfoyila protection civile ma olu y'o danganiya Burundabekaw fɛ yen Bafula bɛ mara la min ye ekɔliso dɔ kɔni ye tasuma ye ale fankelen minɛ ekɔliso in yɛrɛ ye karataso de ye dimanche don ni sa tasuma in kɔni wulila sa maaw kɔni ye a ye k'a fɔ tabulubaw olu caman jenina min ekɔlidenw ka sigilaw ye minɛn minnu tun bɛ yen olu jenina dugudenw kɔni sera sa u fanga ye min ye ka ji ɲini sa ka tasuma in k'ale kɔni fa nka a yera k'a fɔ sa ko min ye tasuma in ye dugudenw yɛrɛ ka fɔ la a ma wuli a yɛrɛ ma maa dɔ kɔni kɛlen bɔ ka bɔ ka sa ka tasuma in ta ka ɲɛsin nin kalanso in ma sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na yaasa ko ka se ka ɲɛdɔn cogo min na kalanso min fana bɛ yen n'o ye an sɔngo kɔnɔna na premier cycle Tina Maharakaw ka kalanso ni ale yɛrɛ kɔni kun nana sigi an sɔngokaw fɛ yaasa denmisɛnninw bɛ se ka kalan kɛ cogo min na denmisɛnnin 180 o kalanso fana min ye o kalanso fana jenina koyi kalanso in sa a yera k'a fɔ ko ga 3 don ga 3 in kɔni tasuma de donna ale la k'a bɛɛ lajɛlen jeni dugudenw kɔni nana waati min na a y'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen banna directeur n'o ye kalanso in directeur n'o ye Tina Maharakaw ka kalanso directeur maa 180 bɛ maa min bolo a ko k'a bɛ welewelemada la fanga mansaw ka se ka u dɛmɛ cogo min na min ye u ka ga ninnu u bɛ se k'olu sigi sen kan denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ baɲumankɛtɔnw fana ani dɛmɛɲɔgɔnw olu fana bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma an sɔngo marabolo ale kɔnɔna na Gawukaw ka tɔnjɛkulu wulilen don k'u jɔ ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa u yɛrɛ bɛ se ka lamɛn cogo min na min ye basigibaliya min bɛ yen siraba minnu bɛ yen DDR mun kan ka sigi sen kan sa Gawukaw kɔni b'a fɛ sa zeyi olu yɛrɛ ka niyɔrɔ sɔrɔ a la yaasa min ye baaraw bɛ se ka ɲɛ cogo min na sɔngɔ gɛlɛya mun bɛ yen ka taa se min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna bi degun minnu bɛ yen u y'u da don ninnu bɛɛ lajɛlen na sa u ka barosigi ale senfɛ an b'a yira o la sa k'a fɔ ko minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye baara daminɛ kununko baara min n'o ni samɛ foli kɔni donna ɲɔgɔn na colonel Asaba Jalo ale ka baara in tun bɛ tali kɛ min na sa o ye jɛrɛ ye atelier min bɛ sigili kɛ sa min ye dɔgɔtɔrɔso olu kɔni ka sɛbɛnko kan nin baara in sa ani samɛ donna ɲɔgɔn na a yera k'a fɔ sa ko min ye carte nationale hospitalière min bɛ Mali kɔnɔna na ale kan ka lajɛ a bɛ se ka dilan cogo min na min ye dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaw ye Bamakɔtaw ale ni misɛnmanw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan Asaba Jalo y'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara kɛcogo ɲuman n'u ka faamuya kɛcogo ɲuman na min ye baaraw kan ka yɛlɛma cogoya min na sa ka se ka dɔgɔtɔrɔsow ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw kɛ u y'olu bɛɛ lajɛlen dantigɛ waati min na ale b'o ɲɔgɔn ye in na o waati kelen na min ye Gabriel Touré kɔni o langoliyalen don Gabriel Touré ma olu kɛlen don ka baarabila kɛ Hôpital du Mali o fana syndicat ye bataki kɛ ka k'olu n'a fara Gabriel Touré k'a ka baara jɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛna na Hôpital du Mali kɔnɔna na ko furakɛli la kɔni maa kuraw k'u tɛna maga olu la maa minnu bɛ kɔnɔna ye u n'olu tɔbɔtɔ kosɛbɛ seko ni dɔnko ale bɛ senna hali bi ni ye ɲinan san kɔni ale ye seko ni dɔnko san ye Fatumata Kulubali FC kalo sale n'o ye marisi ye ni ale kɔni tun ye o denba ye o hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ sa ko ale kɔni ye baara dɔw sigi sen kan jabɔ min kɛra a yɛrɛ ka du kɔnɔ jam bɛ tali kɛ murutili san 1968 na sa n'o ye Tumani Keta ka ja ye a y'o bɔ a yɛrɛ ka so selido marisi kalo tile 31 denmisɛnninw caman nana min ye maa minnu bɛ yen ni ja ka di olu ye o baara kɛ
a yira sa k'a fɔ ko avril kalo tile fɔlɔ a ka baara olu kɔni tora senna sa ka taa min ye falatɔ ɲamanakaw fɛ ani ATT-bugu ale kɔnɔna na min ye marraine ye sa ale kɔni ye jabɔ dɔw fana kɛ o denmisɛnninw fana ye conférence fila sa o bɛ a bolo nin kalo in kɔnɔna na avril kalo tile 3 n'o o ye sini ye a kan ka o kɛ Yambo Wɔlɔgɛmu tɔgɔla kalanso min bɛ an fɛ yen maaya ale ni seko ni dɔnko taabolo o bɛ tali kɛ o la min ye a ka lajɛ filanan ye o ye avril kalo tile 8 nata in ye o bɛ kɛ université Kurukanfuga fana na o bɛ tali kɛ yiriwali bɛ se ka kɛ ni seko ni dɔnko ye cogo di ka kɛ ni musow jɔyɔrɔ ye sinimako ta nasira fɛ min ye nin waleya in a bɛna na olu bɛɛ lajɛlen fɔ Umu Sangare ale kɔni nin waati in na a ko a bɛ foli ni tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fiwa banni na an ka jɛ an ka Umu Sangare lamɛn fiwa waleɲuman dɔn baaraw olu bannen kɔfɛ bi kuma kelen pe ka bɔ ka foli di maliden cɛ an'a muso ma wasolon cɛ an'a muso kɛrɛnkɛrɛnnenya la wasolon ka den minnu bɛ Bamakɔ wasolon cadre fɛn fɛn bɛ Bamakɔ minnu wulila k'i jɔ ko 8e édition du FIWA 2025 ko f'a ka se ka kɛ faso kunkɔrɔta ko ye alhamdulilayi FIWA ɲuman tɛmɛna aw bɛɛ ni ce aw yɛrɛ ko la mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka ko kɛ ko ɲuman na wasolon ka denw a y'a yira ne Umu Sangare la ɲɛna k'aw bɛ wasolon fɛ mɔgɔ nana aw dɛmɛ mɔgɔ ma n'aw dɛmɛ k'aw bɛ wasolon fɛ sani an ka se an dɛmɛbagaw ma artiste fɛn fɛn déplacera k'i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ jamana kɔ kan ani jamana kɔnɔ Umu Sangare ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye wasolon ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw yɛrɛ ye aw ma Umu bonya aw ye Mali art de bonya aw ma Umu bonya aw ye culture de bonya n'o bɔra yen an b'an dɛmɛbagaw fo fɛn fɛn ko dara FIWA in na kabini a daminɛ fo bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'an jukɔrɔma don don an b'aw bɛɛ lajɛlen fo o n'a ta o ta bɛɛ ma se ka taa jama bɔra yen ko kɔnɔ kulu nka minnu se ma yen sɔrɔ a ye ambiance dɔɔni lajɛ kibaruyaw daminɛ na an y'a yira u la k'a fɔ ko min ye CNT ye ale bɛ sanga kɛnɛ kan nin waati in na min ye CNT jɔyɔrɔ dangan filanan bɛ maa min bolo n'o ye Atuma Gaku ye n'a bɛ jiginnakaw ka sigi la ala y'ale ka kalifa minɛ a la avril kalo tile fɔlɔ kununko waleya in kɛra Bamakɔ kɔnɔna na maa kofɔlen yɛrɛ a kɔni tun bɛ min ye hôpital Lemberg enfant de kɔnɔna na kabini mars kalo tile 15 dɔgɔtɔrɔw kɔni ye u seko ni u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ min ye maa in ye sa ko a nana waati min na kɔni a kɔni tun t'a yɛrɛ kalama tuguni bana kɔni nana kɛ sa u b'a furakɛ k'a furakɛ
fo kunungo ala ka wele sirama mi ye CNT maaw ye Maliki Diaw n'a ka maaw n'o ye général de corps d'armée k'u bɛ dugawu don kɛ ala ka fure ala ka dayɔrɔ sumaya CNT maa bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sanga kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sukoya ye o don ma fɔ fɔlɔ n'o don fɔra u na o da mɔgɔw tulo kan n bɛ dugawu kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala a y'an kɔn kitimi ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu ala k'o nɔgɔya sini kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra yen kɔkan kibaruyaw la Mali Burkina Niger olu minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira yɛrɛ bɔ ko kunna sa sini alamisa olu kan ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Moskukaw fɛ yen ni ye Irisilakaw ye olu de ye wele bila u ma baara bɛ olu bolo sa k'a daminɛ avril kalo tile 3 ka taa bila avril kalo tile 4 na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye u ka Sergei Lavrov ye ale kɛlen don k'u wele ni ye nin jamana 3 in ye u b'a fɛ ka taa cogo di baara minnu sigi sen kan ani baaraba minnu b'u bolo lawaleyali minnu bɛ se ka kɛ ani fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan taabolo bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'u bɛna t'o fɛsɛfɛsɛ Irisilakaw fɛ yen ni jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ale sen fɛ Laginɛkaw olu ko k'an ka baganw kana don fɛ yen tuguni min ye kankan gouverneur ye n'o ye colonel Musa Kɔnde ye ale kɔni ye bataki bɔ k'a di Laginɛ préfet ma ko baganw n'o ye misiw fɛn fɛn bɛ bɔ Mali kɔnɔna na sa ka taa olu ka jamana kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka waa wɛrɛ yanni mars kalo tile 15 cɛ bataki u y'a bɔ k'a ci k'a yira sa k'a fɔ ko a fa sirila kabini avril kalo tile 15 yanni o cɛ ko min ye an ka misigɛnna fɛn fɛn bɛ taa don Laginɛ kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen ka yɔrɔ bila sɛbɛn in fa sirila mars kalo tile 28 min ye Musa Kɔnde ye n'ale kankan gouverneur ye ale de y'a ci a ka préfet n'a ka sous préfet bɛɛ lajɛlen ma k'a b'a ɲini u fɛ sa k'u ka waleya in latimɛ u ka taa fɔlɔ ka taa ɲɛfɔ misigɛnna fɛn fɛn bɛ yen n'o kɔni bɛ ka bɔ Mali kɔnɔna na u ka t'o kɛ nin waleya in an na tila ka segin kan ka fɛsɛfɛsɛli k'a la ka tila ka ɲɛfɔli kɛ aw ye a bɛ se k'a faamuya cogo min na Maroc sɔrɔ ko o bɛ ka jigin sabula nin waati in na min y'u ka sɛnɛkow ye olu ma se ka ba sɔrɔ u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko jɛgɛmɔ kɔni o sera ka yɛlɛ sanfɛ kosɛbɛ nin waati laban in na nka min ye bagan maraw kɔni ani bɛ yiriden minnu ni fɛn minnu ta jamana caman bɛ yen bi olu yɛrɛ donna o baaraw la Zimbabwekaw fɛ yen sa polisiw ye maa 95 de minɛ ko sabula min ye bɔli ye ka nisɔngoya k'o yira ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'u ye o waleya sigi sen kan Faransikaw fɛ yen min ye minisiri min bɛ kiiri ko kunna sa ale ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna tigɛ Marine Le Pen ale ka kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na joona yaasa a ka se k'a ta n'a bila dɔ waati kɛrɛnkɛrɛnnen na nka min ye juge muso min yɛrɛ bɛ yen n'o ye Marine Le Pen yɛrɛ kɔni ka kiiri in kuma kɛ kalo 2 tɛmɛnen kɔnɔna na nɛni kɔni caman bɛ ka ta ka ɲɛsin ale ma bagabagaliw bɛ ka ta ka ɲɛsin jugew ni magistrat ma Faransi kɔnɔna na min ye magistrat muso in yɛrɛ ye polisiw taara bila sa yaasa ka se k'a ka so k'a lakɔlɔsi Faransi kɔni kɔnɔna na bi bɔlɔlɔ siraw fɛ min ye Marine Le Pen kanubaw n'a lafasabaw ye olu kɔni bɔra kunungo ka kuma caman fɔ wasabulon kɔnɔna na u ka premier ministre ale kɔni y'a ɲini u fɛ wasabulon kɔnɔ wasabulon mɔgɔw yɛrɛ k'u jɔ u sɔrɔ yɔrɔ la sabula sariyakisɛ minnu bɛ ta jamana kɔnɔna na olu de b'a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nka nin waati in na magistrat mun ye baara in kɛ u yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko f'u ka lakana dɔ ka fara a kan n'o tɛ kuma minnu filɛ ka fɔ nin ye ani maaw bɛ ka bagabagali min ta ka ɲɛsin u ma n'a walawala u bɛ sɔn ka u bɔnɛ u nin na min ye nin ko in ye u ko ko nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ ye Faransi kiiri ko ta na sira fɛ maaw ka bɔ k'u ka nisɔngoya yira tancogo la ka kɛɲɛ ni kiiri ale jaabi ye Donald Trump kunun ko ale y'a yira sa k'a fɔ ko ŋaniya kɔni bɛ se ka kɛ ni Ameriki masakɛ ka se ka kɛ tago sabanan ale ka se ka o kɛ a ko hali n'o y'a sɔrɔ sa hakilina in t'ale fɛla ye ale ka ko tɛ nka kuma kɔni bɛ sen na ko yalama Donald Trump ni nin mandat in banna komi olu fɛ yen n'i ye tako 2 kɛ san 4 siɲɛ 2 e sen bɛ bɔ a la ko yalama ko Donald Trump bɛ se ka san 3nan sɔrɔ a ko la wa a kɔni kuma o filɛ nin ye FIFA n'o ye farikolo ɲɛnajɛ tɔnba ye ale y'a ka classement kɛ n'o o ye jɔyɔrɔko ye Mali ko anw ye jɔyɔrɔ 2 anw y'o perdi an taara an yɛrɛ sɔrɔ sa min ye 53nan na an ka sifiw Marocaw fɛ yen olu kɔni wuli ka jɔ kɛ kunungo sa ka se ka se sɔrɔ Angola kan u ka bɔliko fɔlɔ la min ye bɔliko 2nan o ye nin kalo in tile 4 ye ni Ala sɔnna a ma min ye denmisɛnninw ye o doncogo ɲɛna tulo la hali n'o y'a sɔrɔ u sɛbɛkɔrɔ sɛgɛnna ndolati ale bɛ taa ban tuma min na Tchadkaw fɛ yen Tchad jamana minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna a ko k'u ka entraîneur kura tali n'o ye Sao ka entraîneur ye ko o ko k'o sigi sen kan a ko tigili sen kan sa k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye Tchad fédération kɔni ye ale ka maaw sigi sen kan comité olympique fana maa ka y'a kɔnɔ Tchad maa bɛ yen n'o ye maa falen farikolo ɲɛnajɛko la sa k'u jija dege karamɔgɔ ɲɛnama o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Philippines fɛ yen min ye dengue bana ye ko ale cayalen n'o ye kosɛbɛ 100 sarada la a taara yɛrɛ sɔrɔ 73 la
dugudenw kɔni n'u bɛ gun dɔ sanfɛ olu y'a ye a sa k'a fɔ ko wuli ka jɔ ka kɛ maa 28 ni 200 bi bana in bɛ o de la u ka jamana kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka tigɛ sa yaasa ka se ka nin bana in kunbɛn cogo min na ni dɔ bɛ se ka bɔ saya la cogo min na k'u ka o fɛɛrɛw olu tigɛ n'o tɛ ko banakisɛ in a bɛ ka cari olu fɛ yen nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya minnu dira aw ma Falaye Keyita ni Keba Jalo fɛ ani ne yɛrɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye n ye Atuma Gaku ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya Ala ka hinɛ a la a y'an kɔn kiti min Ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ bi ta k'o bila a k'an bɛn waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45